An wulila ka se Jabali ka sababu kɛ an badenw bɛ degun kɔnɔ. An baden jumɛn ko don Sonkokaw. A bɛ wagati damadɔ bɔ Sonkokaw ye kulekan bila an ma k'u bɛ degun kɔnɔ k'u wulila ka b'u sigiyɔrɔ la. U ni balo tɛ hali galamaka t'u bolo foyi t'u bolo k'u bɛ gudɔrɔnda la. Donc an fɛnɛ welewelema da an ka groupe ma n'o ye MMT Mouvement pour la bonne marche de la transition ni a groupe sigilen bɛ Amérique. Groupe ɲɛmɔgɔ ye Amadou Diallo ye mais Mali kɔnɔ ni ye coordinateur national ye. Donc an ye dɛmɛ kɛ ka damadɔ fara ɲɔgɔn kan ka malo damadɔ san ka tulu damadɔ san ka tila ka safinɛ damadɔ san ka na d'u ma walasa nin wagati in kɔnɔna na u bɛ se ka dumuni dɔ kɛ o cogoya min na quoi. C'est pourquoi an wulila ka na se yan bi. An bɛ Ala fo an bɛ Ala barikada an ɲuman sera an nana sɔrɔ u ye bonya bɛɛ ta k'an sɛgɛrɛ. An bɛ foli ni tanu lase maire yɛrɛ ma ani Mokhtar Jakite k'a lase Baro ma n'olu bɛ Jabali. En même temps an bɛ kibiri wɛrɛ an b'a alimami n'a dugutigi fo parce que bi olu de sɔnna bi ka Sonkokaw bisimila a yɛrɛ ɲɛ b'a la ganuw de bɛ u bɛ ka bugu de sigi donc an b'a fɔ an ka ɲɛmɔgɔw ye u k'u hakili to ninnu na walasa u bɛ se ka sigi u ka yɔrɔ la cogo min na quoi. Mais a bɛna dan ninnu ma? A tɛ dan nin ma, le projet va durer autant projet in bɛna mɛn tant que souffrance ma ban. C'est pourquoi an mago bɛ dɛmɛ la maa o maa bɛ k'i bɛ fɛ ka ninnu dɛmɛ i bɛ se ka tɛmɛ an ka canal fɛ. Donc ni Ala sɔnna ma bi ta kɔni kɛra malo ye ale ni safinɛ ni tulu ye a bɛ se ka kɛ don dɔ ta bɛ se ka kɛ minɛn ou bien fura parce que denmisɛnninw b'u bolo yan maakɔrɔ dɛsɛlenw bɛ yan ni mɔgɔw sigira kɔni diyagoya bana bɛ kɛnɛya bɛ yen donc ne bana nana il faut que fura ka sɔrɔ an bɔra kalama sisan de k'u tun bɛ ekɔliso de la maintenant école taara donc e yɛrɛ ɲɛ b'u la o filɛ fiɲɛ de la tan u bɛ ka manaw de fara ɲɔgɔn kan walasa u ka se ka don k'u da franchement les gens là ils souffrent an mago bɛ bɛɛ ka dɛmɛ la donc an bɛ foli ni tɔnu lase aw yɛrɛ ma minnu sera an ka kɛnɛ kan ka na an kan ta ka foli lase an baden minnu bɛ États-Unis k'u bɛɛ lajɛlen fo ka tila ka foli lase maliyɛn fɛn fɛn ye dɛmɛ ta k'an sɛgɛrɛ walasa bi an ka se ka se kibiri wɛrɛ n'o bɛ Jabali mara la. Merci. An nana an ka dugu min na n'o ye Sonko ye tiɲɛ yɛrɛ la gɛlɛya de y'a sɔrɔ a bɔra ka dugu la ani a sera yan n'i y'a kilomɛtiri hakɛ jate a bɛ sɔn ka kilomɛtiri 4 ni 5 ɲɔgɔn bɔ an nana dɛmɛ min bi a bonyana ma a diyara n ye a bonyana ma an tɛ se k'a fɔ ka se a dan na sabula Sonkokaw cikɛlaw de don u bɛ ɲɔforow de sɛnɛ u bɛ saraforow de sɛnɛ u bɛ maliforow de sɛnɛ nka an bɛ don min na ko bi u bɔra ka nin bɛɛ lajɛlen de to yen u mana ni moto ye u mana ni wotoro ye u mana ni mansin ye u mana ni malo ye u mana ni diɲɛ foyi ye donc ni mɔgɔ sera ka na ka na olu dɛmɛ vraiment an b'u dɛmɛbaw fo k'u waleɲuman dɔn k'a f'u ye k'u ni ce u ni baraji u ye dɛmɛ ta minɛ min na Ala kana ta yɔrɔ lankolon Ala kana ta yɔrɔ lankolon a ɲɛmaw u y'u hakili to an na cogo min na an b'a ɲini u fɛ masa Ala yɛrɛ kana ɲinɛ u kɔ abada bon o de tun ye ne ka kuma ye minnu bɛ yen ni bonne volonté b'u la u k'a lajɛ halisa Sonko dɔrɔn tɛ dugu caman bɛ Mali in kɔnɔ minnu bɔlen bɛ u sigiyɔrɔ la donc ka se ka dɛmɛ sama ka s'u ma vraiment o ye fɛn tanulenba ye donc ni olu aw ka groupe ɲɔgɔnna mɔgɔw ka essayer k'a ladege Mali kɔnɔ yan nɔ an bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ an bɛɛ ye fa kelen ba kelen de ye ni i fɛn ma ye degun sɔrɔ i yɛrɛ y'a sɔrɔ donc i ka kɛ sababu ye ka hɛrɛ lase a ma vraiment fɛn ɲumanba de don donc k'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ a ka dɔgɔ o de bɛ jɛ tiɲɛ hali ni fitinin min bolo ni nana a bɛ se ka mago ɲɛ anw bɔra Bamakɔ k'u nana fɛ Moribo Kimiri wɛrɛ la yan anw de bɔra Sɔngɔ ka na Moribo Kimiri wɛrɛ la an bɔra faso kɔnɔ ka na yan u y'an magɛ ka na bonya k'an ye non ani ce ani baraji an b'a fo fɛn ma natɔ sɔrɔ an natɔ sɔrɔ o kana segintɔ sɔrɔ ne ye Sɔngɔ Alimami ne ye Mahamadu Kulubali ka bɔ Sɔngɔ a bonya diyara n ye a bɛ Umaru Jakite fo ardi y'an dɔn fɔlɔ kama an b'an ka yɔrɔ la an bɛ dugu kɔnɔ a b'an wele su fɛ a b'an wele tile fɛ k'a ɲininka tɔɔrɔ jumɛn b'a kan nin di b'an kan nin di b'an kan fo k'an bɔ ka na na yan nɔ a n'a kɛ tɔn Umaru Jalo ani Kadafi Jakite u k'u ye dɛmɛ sɔrɔ u bɛna di Sonkokaw ma u k'u yɛrɛ dɛmɛ n'a ye ma an b'u tɔn fo an b'u yɔrɔ kelen kelen bɛɛ jɛlen fo k'u tɔn fo dugu tɔgɔra alisilama bɛɛ jɛlen tɔgɔra cɛ n'a muso barika da k'u ye tɔɔrɔ kɔni y'anw sɔrɔ an bɔra sigiyɔrɔ la an bɛ jamana ɲɛmaa fo ka barika da Asimi Goyita k'a lajɛ
an bɛ se k'a sigi yɔrɔ sɔrɔ cogo min o k'an dɛmɛ na an kɔni nana Kimiri wɛrɛ la Kimiri wɛrɛ cɛ n'a muso u y'an bonya dan don an nana an ye kalo 2 di k'u fɛ a ju b'u kan tile b'u kan olu de y'an da k'an doni ta k'an d'u sogo ni wolo cɛ ɲɛna marifatigi bɛ maa min nɔfɛ maa min sɔn k'a bisimila o tɛ maa bɛɛ ye dɛ marifatigi dalen nɔ kan maa min k'i bisimila i t'o sara sɔrɔ diɲɛ na i t'a sɔrɔ lahara maa mi cɛ ni muso bɛɛ jɛlen fo ka délégation in nabaa bɛɛ jɛlen fo olu minnu y'a dɔn kɔngɔ banna minɛn banna k'an magɛn u n'u tɔn tɔgɔra ka na bonya k'an ye bonya a diyara an ye koyi a diyara an ye sabu ni maa min bɔra i sigiyɔrɔ la anw n'an dulafɛn kelen mɛ bɔ ani malo mɛ bɔ ani ɲɔ mɛ bɔ ani foyi mɛ bɔ u y'an ka misiw ta o banna u y'an ka baw ta o banna u nana s'an yɛrɛw yɛrɛ kun ma o ko tuma an yɛrɛw sigi mɛ mun kan an ka finiw n'an ka fiyɔrɔbɔw n'an ka sanu n'an ka wari mun bɛ yen n'an bɛ bɔ bi kɔni u b'an daji anw tɛ cɛ dɔn na anw tɛ muso dɔn na bɛɛ kɔni bɔra i sen na masini fɛn bɛ bɔ ka na se dugu in na yan an kɔni bolibaatɔ de sera yan an balimaw bi yan an zinjiw bi yan u ko an k'an bisimila an ye bisimila minɛ yan aya maa ma kɔni y'a zɔrɔ yan i y'a zɔrɔ an balimaw de fɛ yan dɛ ma foli belebele di y'olu ta ye an kɔni ye maa sɛgɛnne an kɔni nana yan maa min ye bisimila ko in bonya n'a karama bɛɛ an y'a ta k'a di Moriba Kimiri wɛrɛ mɔɔw ma kuma mun b'olu fɛ olu k'o lase an bɛ Asimi fo k'a barika da hali bi a k'an magɛn dɛ ɲɛna sigiyɔrɔ kɔni t'anw na ban anw tɛ kɛ sigiyɔrɔ sɔrɔ ni jamana sera k'i lakana wala sigifɔ sera k'a ɲɛ an kɔni y'an sigiyɔrɔ sɔrɔ o di kɛ d'anw ye bi o kɛ d'an ye dɛ sabu an kɔni bɔra fɛn mun kan an ka mansinw tora yen moto 100 ni kɔ mansin yɛrɛ bɛ taa fo mansin 80 ani kɔra o bɛɛ kɔni tora yen an kɔni b'a ɲini jamanatigi fɛ n'a sera k'an golomagɛn wala an b'a sigiyɔrɔ sɔrɔ ka taa sigi o di kɛ d'an ye n'an m'o sɔrɔ yɛrɛ u k'i yɔrɔ ɲini ka d'an ma an b'an kun sɔrɔ yɔrɔ mun wala adamadenw kɔni bɛ bɔ kɛnɛ kan nɛnɛ in na an b'o ɲini jamana ɲɛmaa fɛ a k'o k'an ye jama tɔgɔra a bɛɛ ni cɛ ani baraji wale ɲuman dɔn n'a ma diyara an ye yɛrɛ de anw ma gɛlɛya mun na ala de bɛ gɛlɛya in dɔn ala de bɛ se k'an bɔ gɛlɛya in kɔnɔ ɲɔn'anw sɛgɛn n'anw ɲɛnina an n'an denw kuma caman ne tɛ se ka kuma caman kɛ ni ɲɛ malo la dusu bɛ kasi mun bɛna fɛ ka fɔ a ye o ye nin ye ale sa k'a kɔ fila na a ka dɛmɛ don an na an nana lajɛli diyara an yɛrɛ de Kimiri wɛrɛ musow an m'u fo a cɛw an m'u fo ka na an nana an danna an bila tugu ala de b'olu sara danda foli mun na a yɛrɛ minnu nana o lajɛ ala de b'aw sara danda foli mun na nka halisa an bɛ laɲini kɛ gɛlɛya min b'an kan gɛlɛya in bɛ bɔ an kan an ka se ka taa sigiyɔrɔ la ɲɔnɔ n'an ko an b'an da don gɛlɛya in bɛɛ la a tɛ nɔgɔya bi. Jamana ɲɛmaa bɛɛ n'a b'a bɛɛ fo minnu y'anw dɛmɛ an dɛmɛbaa an m'u bɛɛ jɛlen fo. bɛɛ lajɛlen bon sɔngɔ minɛni depuis a daminɛ fo ka na bila an filɛ yɔrɔ min na bi an bɛ sɔngɔ problème bɛɛ kalama bon ka se ka sɔngɔ yɛrɛ problème cari jamana yɛrɛ kɔnɔ diɲɛ bɛɛ k'a faamuya a sababu bɔra u mɔgɔ naani filɛ yan ne Kadafi ni ani nin an de kuma a kumaw lase radio la bon maintenant ni ka sababu kɛ Isa ye parce que Isa Dante ka foli la an bɛ mɔgɔ dɔw wele u b'a fɔ k'u tɛ se ka kuma ko n'u kumana mɔgɔ b'u kumakan mɛn u b'u n'u faga n ko bon Isa ni problème b'i da la n'i m'a fɔ a tɛ faamuya an tɛ sɔrɔsiw wɛrɛ an tɛ foyi ye pour que a bɛ degun mun kɔnɔ an bɛ se ka an seko k'a la cogo min na parce que mɔgɔ mɔgɔ ɲɔgɔn n'a sɛgɛnna i sɛgɛnna mɔgɔ faso n'a ma lafiya i ma lafiya donc mɔgɔ i wolola dugu min na n'o ye Jabali ne Jabali ka den de ye bon an sɔngɔ cɛ a ma jan bon n tɔɲɔgɔnw ma sɔngɔ Jabali bɛɛ ye kelen mais sɔngɔkaw minɛnen don donc a waati an ko an bɛ se k'aw sɔrɔ cogo di ka na dɛmɛ d'aw ma u ko non ko sɔrɔcogo t'olu la ko sira tɛ ka bɔ sira tɛ ka don cɛ tɛ bɔ cɛ tɛ don cɛ ni muso tɛ bɔ bon ko dɛmɛ bɛna cogo di ko dɛmɛ ko t'a la fɔlɔ an ka fɛɛrɛ kɛ ka se ka ninnu taga bɔ olu ta la ala nana commencer ka kɛ fo ka dugu déplacer ka na sirada la yan donc kalo wɔɔrɔ kɔfɛ donc fo mɔgɔ k'a dɔn waati min olu b'a fɔ an ye k'u tɛ se ka kuma anw fɛ ka na jɔnni kɛnɛ kan bi u k'a dɔn ni mɔgɔ ye kuma dɔ fɔ kuma lankolon tɛ don jataw janya don dɔ bɛ se donc ni mɔgɔ wɛrɛ nana ni ɲɔgɔn k'aw ye ka aw ɲininka hakilila la a kana sira k'a ka degun fɔ ni degun fɔra ka degun kɔrɔ dɔn jaabi sɔrɔ degun dilancogoya la mais ko ko jaabi ye sisan ye da la ko dɔ b'o kɔfɛ donc an kɔni ye farala ɲɔgɔn kan ka hakilinaw cari donc an tɔɲɔgɔn minnu bɛ États-Unis ani minnu bɛ Kati
a ma ɲini mɔgɔ fɛ ni mun sera ka mun fara ɲɔgɔn kan an ka boli an kana sɔngɔkaw dɛmɛ o ye samaw bila ka na an fana ye mun sɔrɔ ka fara kan an nana n'a ye ka na di an balima sɔngɔkaw ma ani kunkɔrɔkaw ka jɛ ka kunkɔrɔ dugutigi fo ka alimami fo ka mɛri fo ka jeunesse ɲɛmɔgɔ fo ka musokuntigiw fo ka fɔ ɲɛmɔgɔw fo an ka folibaw bɛɛ lajɛlen yala bi ala ka jamana in suma ala ka jamana in kolo suma ala ka jamanadenw kan don jamanatigiw la ala ka jamanadenw fana kɛ ka jamanatigiw fɛ an ka se ka ɲɔgɔn bilasira ka mali in suma ka bɛɛ hakili sigi i bɔrɔ la i faso la bɛɛ ka tigɛ baaraw la wasalamu aleykum